maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye kari ye juin kalo tile 7 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaranin Mali la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagati cogo ye. An b'aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana kuntigi ni Grande Muraille secrétaire exécutif ye lajɛrɛ min kɛ, an da bɛna don o la fo ka taga se an ka direction générale du commerce et de la concurrence ye sariya min ta, an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Fo kan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. An ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ye Al-Mustafa Garba ni ale Grande Muraille secrétaire exécutif bisimila an ka jamana kɔnɔna la kuluba jumadon juin kalo tile 5 san 2026. A kɛnɛ kan min ye an ka ministre de l'environnement, de l'assainissement du développement madame Dumbuya Mariam Tangara ale tun bɛ a kɛnɛ kan. U ka nin ɲɔgɔn ye kɔnɔna la min ye an ka jamana kuntigi ye sira dɔw jira Grande Muraille secrétaire exécutif la u bɛ se ka baara kɛ ni min ye don n'a nataw la jamanadenw yɛrɛ ka lafiya kama. Wa min ye monsieur Garba ye a ye a ka nisɔndiya jira ani an ka jamana kuntigi ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ, sabu a y'a jira ko an ka jamana kuntigi ye hakilina caman de di u ma, hakilina minnu u dɛmɛ baara minnu bolodalen bɛ u bolo n'u b'a fɛ ka olu waleya an ka jamana kɔnɔ min bɛna kɛ sababu ye ka u dɛmɛ ka se ka o kɛ. A y'a jira ko gɛlɛya caman tun bɛ u kan minnu ni u kuma fura sɔrɔ a la, nka ani an ka jamana kuntigi ka ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ ko u ye ale hakilina caman sɔrɔ wa nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ sababu ɲuman ye olu yɛrɛ ma, u ka se ka u ka baara kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la, jamanadenw ka se ka tɔnɔma bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min bɛ Sahel jamanaw kan n'o baara dɔw kun bolodalen bɛ u bolo ani an ka jamana kuntigi ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la. A kɛra sababu ye ka hakilina kuraw d'u ma, u bɛna tɛmɛ minnu fɛ ka se ka u ka baaraw kɛ yaasa cogoya min na olu bɛ se ka tɔnɔma bɔ, jamanadenw yɛrɛ fana bɛ se ka tɔnɔma bɔ don n'a nataw la. An ka jamana ɲɛmaaw ka sariya talen kɔfɛ ka ɲɛsin an ka motobaw ma minnu cylindre bɛ taa centimètre cube 125 ɲɔgɔnna na, min ye an ka direction générale du commerce et de la concurrence fɛnɛ bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko min ye Jakarta ani Yamaha san ninnu ko olu sen tɛ motoba ninnu na, sabula ko min ye olu cylindre ye o tɛ tɛmɛ centimètre cube 50 kan, wa fana ko olu cylindre tɛ centimètre cube 125 bɔ. O hukumu kɔnɔna la u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya min ta juin kalo tile 3 san 2026. Jagokɛla minnu bɛ yen ni u ka baara bɛnnen bɛ ni motoba ninnu feereli ma k'u ka fɛɛrɛw bila sen kan teliyala ka taa motoba in hakɛya min bɛ u bolo u ka magasin kɔnɔ, walima minnu yɛrɛ fɛnɛ kɛlen bɛ ka u ta commande kɛ n'a bɛ sira la ka na bɛɛ lajɛlen ka se direction générale du commerce et de la concurrence la ka taga o da fɔ yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka moto ninnu dadɔn cogoya min na. Wa a jiralen bɛ fɛnɛ ko a ɲininen bɛ an ka jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ kalo 3 de bɛ u bolo ka se ka o baara in boloda, sabula ko maa o maa ni e banna ka ni sariya in labato, ni bana ka taa i ka moto
ba hakɛya min bɛ i bolo ka taa o da fɔ ko ni i minɛna a la i ni ɲangini min ka kan o bɛna na da i kan sabu u y'a jira ko don n'a nataw la min ye direction générale du commerce et de la concurrence ka brigade maaw bɛna wuli ka sɛgɛsɛgɛli boloda sigana yɔrɔw la minnu bɛ yen nɔ ni u ma taa u ka motow da fɔ yaasa cogoya min ka o dɔn ani fana ka tɛgɛ kɛ o bolimafɛn ninnu na an ka jamana kɔnɔ wa u y'a jira k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ a kɛkun ye an jamanadenw yɛrɛ de ka lakana sabatilen sabula hajira la ko banmanci wale tigilamɔgɔw bɛ ni bolimafɛn ninnu de ta ka tiɲɛni walew kɛ an ka jamana kɔnɔna la. An yɛrɛ ka lakana sabatili kama motow ta tɛmɛnen kɔfɛ ni o ye an ka motobaw ye minnu silindiri bɛ taa mètre cube 125 la min ye an ka jamana kɔnɔna ko minisiri ye ale fana ye sariya dɔ bɔ ka ɲɛsin an ka kungo kɔnɔna 39 ma k'a jira ko olu donni ma yamaruya jamanaden si fɛ maa minnu bɛ se ka don a kɔnɔna la o de ye an ka finitigilakaw ye sabula ko nin kungo 39 filɛ an ka finitigilakaw bɛna na baaraw de kɛ a kɔnɔna la maa o maa ni i donna kungo ninnu kɔnɔna la ni tɛgɛ kɛra i la k'a sɔrɔ i tɛ finitigilaka ye ɲangini wale dɔw bɛna ta ka ɲɛsin i ma don n'a nataw la. Jɛkulu min ka baara bɛnnen bɛ tajiko jateminɛli la an ka jamana kɔnɔna la olu ka ɲɔgɔn ye tako 23 sen fɛ u y'a jira ko k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 4 na san 2026 ko min ye taji litiri miliyɔn 71 ko o de donna an ka jamana kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka lafiya caman k'o lase an ka jamana ɲɛmaaw ma tajiko nasira fɛ sabula min an ka station caman olu ye taji sɔrɔ ani fana hajira la ko an ka jamanadenw bɛna lafiya sɔrɔ tajiko ta fanfɛla la don n'a nataw la. An ka fédération malienne de football maaw ye u ka jaabi bɔ ka ɲɛsin an ka dolantanaw ka sélectionneur ma arabado juin kalo tile 4 san 2026 u ye Anthony Da Silva de suganti ka kɛ an ka dolantanaw ka sélectionneur ye. Tom Saintfiet tɛmɛnen kɔfɛ ale de bɛna na an ka dolancilaw dɛmɛ yaasa cogoya min na don n'a nataw la u bɛ se ka Mali kunna wolo farafinna gun ani farajɛla gun sanfɛla la dolantan hukumu kɔnɔna la a jirala ko a ka sugantili ma kɛ kunfɛtɔko ye sabula jateminɛw y'a jira a tɛmɛna sira minnu fɛ dolantan hukumu kɔnɔna la ko a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye don n'a nataw la ka an ka dolancilaw dɛmɛ u ka se ka na ni kupu ye ba Maliba kɔnɔna la. San 2025 utu kalo la Faransi finitigilaka min minɛna an ka jamana kɔnɔna la ni an ka finitigilaka dɔw ye ni o ye Abbas ni Nɛma Sagara ye ni Faransi finitigilaka yɛrɛ tɔgɔ ko lieutenant colonel français Yann Christian Bernard Vézilier ye ale ka kiiri tigɛra an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a ɲangi ka bila san 20 kaso la wa o kɔfɛ fana ko san 20 a b'o de kɛ a tɛ se ba Maliba kɔnɔna la wa a kan ka amani sefa wari miliyɔn 3 buruburu 6 sara fo ka taga se a kan ka nafolo kasabi dɔ fana sara an ka jamana ye don n'a nataw la. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la. Capitaine Abdulkader Zanre ni ale ye Damiba ka chef de sécurité kɔrɔ ye ale ka kiiri tigɛra Burkina Faso kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a ɲangi ka bila san 11 kaso la san 5 a bɛna na o kɛ datugune ka pour complicité de dégradation volontaire de biens privés par incendie et mise en danger de la vie d'autrui wa jirala ko a dɔrɔn fana tɛ maa 3 fana olu fana ɲanginen bɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ ni o dɔ ye Sawadogo Amidou ni bɛɛ b'ale wele ko Alpha Boro Abubakar ni bɛɛ b'ale wele ko Brad fo ka taga se Poda Nanya ni bɛɛ b'ale wele ko Shooter olu ɲangina ka u bila san 5 kaso la wa u kan ka sefa wari miliyɔn 2 fana sara tuguni ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a jirala ko kiiri wagati la min ye Poda Nanya ale dɔrɔn de tun bɛ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa a jirala ko tɔ minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ɲininiw bɛ sen na yaasa ka tɛgɛ kɛ olu la don n'a nataw la o kɔfɛ u ye maa min ka bolofɛn jeni ni u tun bɛna na dankari kɛ a ka ɲɛnamaya la u kan ka sefa wari miliyɔn 12 fɛnɛ sara a ye yaasa u ye a ka minɛn minnu tiɲɛ a bɛ se ka taa olu dilan cogoya min na don n'a nataw la wa kunnafoni b'a jira fana ko min ye Damiba yɛrɛ fana ye ale fana bɔra Lomé ka na Wagadugu kɔnɔna la a ka kiiri hukumu kɔnɔna la.
N'an bɔra an bɛ taa Russie la, Forum économique international kɛnɛ kan min ye Russie la jamanakuntigi Vladimir Poutine ye a ka hakilina jira ka ɲɛsin Ukraine jamanakuntigi bɛ ka laɲini min kɛ ni o ye ko u ka ɲɔgɔn ye kɛ. A ye a jira ko u ka ɲɔgɔn ye nafa ka dɔgɔ ni u ma accord final dɔ bila sen kan, accord min bɛna kɛ sababu ye ka dansigi kɛ kɛlɛ in na, ko olu ye laɲini dɔw de kɛ Ukraine fɛ don tɛmɛnenw na minnu ni Ukraine ma sɔn olu ma, ko n'i y'a ye olu ale ni a bɛ sigi ka kuma o k'a sɔrɔ olu ye laɲini minnu kɛ o k'a sɔrɔ Ukraine ye o laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sabati ni o kɛra kɛlɛ min bɛ Russie ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ dan bɛna sigi a la, ni o kɔni tɛ min ye Russie finitigilakaw ye u bɛna taga ɲɛ hali sisan ka kɛlɛ kɛ Ukraine dugukolo kɔnɔna la. Wa fana a y'a jira ko a tulo bɛ kuma caman na, maa dɔw bɛ ka a jira ko nin wagati in na gɛlɛya caman bɛ Russie la kan ka sababuya kɛ kɛlɛ min bɛ ani Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ, ko jamana caman de ye u ka minɛn dɔw tigɛ Russie la ko kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman lase u ma nafoloko ta fanfɛ. A ye a jira ko awɔ tiɲɛ don maa caman ye u ka minɛnw n'u ka balofɛn dɔw yɛrɛ tigɛ Russie la nka ko o tɛna kɛ sababu ye ka olu bin, sabu ko olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ caman de bila sen kan min bɛna olu ka sɔrɔw yiriwa don n'a nataw la, ani fana ko bɛɛ lajɛlen ka a faamuya Russie tɛna a bolo jigin ni kɛlɛ in na tant que u ye laɲini minnu kɛ Ukraine fɛ a ma sɔn a ma. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an b'an ka dibila wɛrɛ kɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na. An bɛ so Barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ni wagati. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sekou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants: 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.